Ebana wambia ufoko kwimanda ukadungu do timnaja kusoba munu tesege na utanyine kan laje wasaka kuna funi lidi meja sanfe anko mako dansi dogo kun kibaru keneka bi kibaru kuma bola hibai kafoko Musa Mara menena kadu kasula dogo kun labena sharati la mago fe jalakile no kai dangarike jamana ka kunlena dowla no ye credibilité yi ami kuma kan ni kuna funu kono ka fara o fana kan Médecins Sans Frontières mɔgɔw ka baaraw sunsuru ka ɲɛsin Gawo mara ale ni ɲafunke mara ma a kɛra ka da dalilu min kan u ka ɲɛmɔgɔ dɔw bɛna lasili di a ma kibaru wɛrɛ bɛna fara olu kan ni k'o ka tulo gasigɛ bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan jamana an bɛ aw fo ko kurakuraraw danse an ka kibaru kɛnɛ kan an y'a jira k'a fɔ ko Musa Mara ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale minɛna ka don kaso la sariya tigilamɔgɔw fɛ a kun ye dɔgɔkun damadama kɛ a b'a la ka taa ni ka seginw kɛ sariya ɲɛkɔrɔ BJ n'o ye brigade d'investigation judiciaire mɔgɔw ye olu fɔlɔ ye a wele ka ɲininka o kɔfɛ a taara Bamakɔ communiqué kiiritigɛ so la olu fana ye a ɲininka waati jan kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko kiirido min ɲɛsinnen don ka ɲɛsin sariya sɔsɔ walima minnu kɛ bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité olu fana ye a wele donni ni dugusajɛ alamisa ani juma wulada fɛ de u ye yamara di k'a bila ka taa kasobonba la i b'a ye k'a fɔ ko Musa Mara ka minɛni kɔfɛ a ka kumalasila dɔ ye Amidu Dunbiya ye ni ale ye politiki tɔnkɔrɔ min wele ko parti yɛlɛma o kumalasila fana ye a ye hakilila di a ka bɔlɔlɔsira kan an k'o lajɛ ni jaw la a ka kan an ka kuma y'a ma wajibi ye bi kuma min y'a ma wajibi ye o ye kuma ɲuman ye ka yira k'a fɔ bɛɛ ye an sigilen bɛ ni min kɛra bi parce que n'i ye maa ye min bɛ kuma n'i ye maa ye min ye jama ɲɛmaa ye i bɛ se k'i sigi ni fɛn bɛɛ ye i ka baara hukumu kɔnɔna na o de la an b'a ɲini an teri an jɛɲɔgɔn ani fɛn o fɛn de bɛ yen nɔ k'a fɔ ko Musa Mara kanu b'a yɔrɔ ko an ka to Ala kɔ Ala ale bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ale ka se ka bon ni fɛn bɛɛ ye wa ale bɛ se min na adamaden si tɛ s'a la donc a ka kan kuma fɔlɔ la an ka to ale kɔ an k'ale deli Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala ka tiɲɛ banke o kuma kɔfɛ k'a fɔ ne teri de Musa ye n'a bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ sympathisants ye maa min don madala ni nin bɛ fɛn bɔ a ka cɛsiri la jamana ye madala ni nin bɛ fɛn bɔ a ka kanu la jamana ye an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ k'a soutenir bi o ye a bɛ baara min kɛ n'o ye maliyɛnw dɛmɛli ye an ka continuer o baara ninnu fɛ fondation pour l'entraide et le développement o ye baara dɔ daminɛ parce que an ka jamana baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen minnu y'a fɔ ko maliyɛnw menacelen don de faim je pense que kunu an taara dumuni di Baginda bi maaw bɛ Kucala u bɛ ka balo di o projet ninnu kan ka continuer parce que n b'a dɔn o de bɛ diya Musa ye a bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ fɛnɛ maa si kana kuma fɔ kuma min bɛ se ka k'a tigi yɛrɛ ma kɔlɔlɔ ye an ka to Ala kɔ an ka Ala deli an seli o seli an ka Ala deli an teri ye an seli o seli an ka Ala deli an ka jamana ye parce que an ka jamana mago bɛ ka Ala deli a ye fosi den kelen kana an bila an ka bila an ka jamana la foyi den kelen kana an bila an jigi ka tigɛ an ka jamana la nin ye wagati gɛlɛnw ye mais ne dan b'a la k'a fɔ an bɛ tila ka nin kuma in fɛnɛ lakale an yɛlɛtɔ parce que hɛrɛ bɛ bɔ a kɔ kan n teri Musa
n jɛɲɔgɔnkɛ ne b'a dɔn i ye maa ladiri ye i ye o ye e ka dɛmɛ de bɛ se maa o ma i ye maa limaliyalen fana ye je pense que i ŋaniya bɛ jɔ i ye ni ala sɔnna ma je pense que mali bɛ niveau min na mali mago b'an bɛɛ ka duwawu la mali mago b'an bɛɛ ka dɛmɛ la an kana an jigi tigɛ ni ala sɔnna ma jamana bɛ bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la wa an bɛ taa ɲɛ ni ala sɔnna merci. O kɔfɛ kuran ye kasara dɔ kɛ Bamakɔ quartier sans fil la zone industrielle la kɛrɛnkɛrɛnnen na Soma pile da la i b'a ye k'a fɔ kuran di sira min bɛ wele ko haute tension o de ye nɛgɛjuru dɔ tigɛra ka bin nin yɔrɔ kofɔlen da la i b'a ye a ye kasara lase mɔgɔw ma kosɛbɛ ka sɔrɔ kuran b'a la mɔgɔ 3 ni sɔrɔ ko da fɛ mɔgɔ caman wɛrɛw bɛ yen nɔ olu joginna i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ se ka tanga ni ɲɔgɔnna kasaraw ma cogo di Garaba Jalo ale ye kuranko dɔnbagaba ye a ye hakilila min di a ma an k'o lamɛn nin kumakanw senfɛ. Nin ko nin a tiɲɛni a kasara ka bon kosɛbɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka estimer k'a fɔ ko a dégâts bɛ daminɛ yan ka ban yan quoi parce que courant fili binni ji la a mana kɛ conducteur nasugu nasugu ye torsade de don wa câble acer de don a mana kɛ a fɛn nasugu nasugu a dégâts ka bon mɔgɔ tɛ se ka i sigi fana ka estimer i b'a dɔn plus dugu bɛ bonya la circulation bɛ bonya et puis 22 heures ni dans une zone pratiquement industrielle a kuma ka ca dɔɔni donc yɔrɔ fana surtout ni san kɔfɛla de don ou bien yɔrɔ ɲigilen don i b'a dɔn zone ninnu filɛ a jiko fanga ka bon kosɛbɛ donc câble ji la a dégâts vraiment c'est douloureux bon sisan an bɛ dugawu de kɛ ni nɔgɔyaw sera ka kɛ pour que nin câble ninnu c'est soit ka a ligne changer ka bɔ mɔgɔw kunna ou bien k'a kɛ câble ye câble souterrainw ye quoi o de ka nɔgɔ o de bɛ se ka nin ko ninnu compenser parce que i b'a dɔn dugu kɔnɔ yiriw bɛ yen ji bɛ yen moyen tension fana b'a kɔrɔ donc a risque élevé de don kojugu quoi ko ninnu ma nɔgɔ dɔɔnin quoi parce que câble bɛ tigɛ ka bin ji la mɔgɔw bɛ na ka na don ji kurama kɔnɔ parce que mɔgɔ si tɛ sigi n'a ye donc a dégâts ala de bɛ se ka a estimer a ma nɔgɔ kosɛbɛ parce que câble kɔni mana don ji la dɔrɔn ji bɛ taa ni courant ye de f'a dan fo k'a fɔ ko ji danna yɔrɔ min na obstacle foyi tɛ min bɛ se ka bloquer sira la donc o de ye ko nin yɛrɛ gɛlɛman ye dɔɔni ne y'a sɔrɔla précaution kun tanen don joona ou bien mɔgɔ y'a ye joona service de panage bɛ se ka boli. Médecins sans frontières mɔgɔw ka baaraw jɔ an ka jamana kɔrɔfɛ dugu min wele ko Gawo ani Ɲafunge kɔnɔ ka sababu kɛ u yɛrɛ ka faamuni la kɛnɛya mɔgɔ gɛlɛn minnu bɛ wele ko intervention urgence ko baaraw nɔgɔyara kosɛbɛ wa i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman yɛrɛ fana b'a la ka segin u ka yɔrɔw la i n'a fɔ kɛnɛkɛrɛnnenya talata ye a jateminɛna cogo min na Médecins sans frontières ɲɛmɔgɔ dɔ ye Lasine Keyita ye ale ye min fɔ an k'o lamɛn nin kumakanw senfɛ. Hakilila min nana ni nin baarajɔ ye o tɛ dɔ wɛrɛ ye an y'a jateminɛ k'a fɔ min ye DPLS ka kɛnɛyako fanfɛla ye gɛlɛya wagati o y'a sɔrɔ kɛnɛyako ka gɛlɛn kosɛbɛ n'an k'o ma ko besoin d'urgence an bɛ yɔrɔ min na ko bi jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛyako fanfɛla la caman bɔra gɛlɛya la o kɔfɛ tuguni an nana jateminɛ DPLS caman de bɛ yen nɔ kɛlɛkɛɲɛra minnu bɛ Gawo mara la Gawo dugu yɛrɛ kɔnɔ o caman bɛ ka segin ka tɔ o bɔ dugu la n'o ye Talata ye kɔfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ DPLS caman de bɛ yen nɔ ka sanga ni wagati caman tɛmɛnenw ye caman sera ka bolomayɛlɛma caman sɔrɔ u yɛrɛ ye n'an k'o ma ko capacité de résilience ani intégration à la communauté d'accueil voilà donc o jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an nana ye k'a fɔ an kɔni ma ka wulikajɔ min kɛ ka sababu kɛ ŋaniya dɔw ye o laɲini ninnu sabatila kosɛbɛ o kama an ka jɛkulu ya jateminɛ bi a ka kan bi an ka baara in n'o y'an ka intervention d'urgence ye ka a fori an ka nin baara in kuncɛlen o t'a yira k'a fɔ k'an bɛna kɔ dɔn déplacé ninnu na ka hakilajigi kɛ k'a fɔ min ye Gawo ye an bɛ Gawo depuis depuis ni san 2012 n'o ye 2012 ye an bɛ Gawo an ka baarakɛlaw bɛ yen nɔ u bɛ jateminɛw na ni yɛlɛma donna kow la n'an y'a ye k'a fɔ ko tilara ka yɛlɛma tuguni fo ka taa kɛ ko a tɛ ɲɛ ko an ka mɔgɔw ka segin ka na tuguni ka na baara kɛ ka furakɛli kɛ an bɛ jateminɛ kow la pour que an ka se ka segin cogo min na ɲɛfɔkan fana bɛ ten ɲɛfɔ kɛ n'i y'a jateminɛ ɲɛfɔ k'an bɛ ka baara kɛ ɲɛfɔ kɛ dɔgɔtɔrɔsoba yɛrɛ la n'o ye CSRF ye an bɛ ka baara kɛ pédiatrie la n'o ye ka denmisɛnninw furakɛ ka kisi ka bɔ sumaya bana ani balokodɛsɛ bana tɔɔrɔ ma ani muso kɔnɔmaw fana ka jigiyɔrɔ an bɛ ka baara kɛ yen nɔ min ɲɛfɔ k'i ye banabaatɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko i ye déplacé ye k'i sera ka kɛlɛkɛnɛyara musow ani denmisɛnninw
n'olu fɛn fɛn sera ɲɛfɔ kɛ dɔgɔtɔrɔsoba yɛrɛ la an b'olu fana furakɛ fu o kɔni baaraw tɛ jɔ an bɛ ɲɛfɔ kɛ dɔgɔtɔrɔso misɛnnin caman na n'o ye CSCOM ye ani Sarafili CSCOM an bɛ ka baara kɛ yen nɔ donc ni kɔni t'a yɛrɛ k'a fɔ ko an y'an kɔ don an m'an kɔ don an ka baarakɛlaw bɛ yen nɔ su ni tile u jateminɛw na ni n'an nana sɔmi sɔrɔ k'a fɔ ko laɲiniw bɛ ka yɛlɛma ko walama ko gɛlɛya bɛ ka don déplacés ka kɛnɛyako la fo ka taa se u ka mako wɛrɛw ma an pɛrɛnlen don ka dɛmɛ kurakuraya tuguni k'a ɲɛsin u ma an ka nin wulikajɔ kɔnɔna na an ye baara caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la déplacés ka kɛnɛyako yɔrɔ an sera ka consultation ba 38 kɔ an y'o ɲɔgɔnna kɛ kɔfɛ an ye min ye vaccination ye an ye vaccination ba 10 kɔ an sera k'o kɛ denmisɛnninw na min ye ka denmisɛnninw boloci o boloci ka kisi ka bana tɔɔrɔ ma o kɔfɛ an ye denmisɛnnin 1,100 kɔ an sera ka olu furakɛ ka bɔ baloko dɛsɛ bana tɔɔrɔ ma o ye min suma yɔrɔ ye an sera ka furakɛli kɛ fo ka taa se sigiyɔrɔ ba 6 ɲɔgɔnna na o ye denmisɛnninw ni musokɔnɔmaw ni bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an ye baara wɛrɛ caman kɛ min ye ka o dɛmɛ jiko sira kan min ye ɲɛfɔ kɛ ye an ye ji sɔrɔ yɔrɔ n'an ko ma ko point d'eau an ye fɛɛrɛ kɛ k'o sigi site ninnu kan pour que u ka se ka ji sɔrɔ lafiya la ji sanuman min ye gɛrɛw fana ye an ye fɛɛrɛ kɛ fana ka ji sanuman fana lase u ma ni fontaine sigili u ka site sanfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ o ni site min fila fɛn fɛn kan ni mɔgɔ mago banana déplacés cɛ la anw bɛ fɛɛrɛ kɛ k'olu lase dɔgɔtɔrɔsobaw la k'o furakɛ wala o musaka n'o furakɛli bɛɛ an kɛlen ko bɛɛ en charge jamana ɲɛmɔgɔw ni nɛgɛjusotigiw kun bɛn'a kan k'a fɔ ko ka mɔgɔw ka nɛgɛjurusiraw bugunatigɛ baaraw kɛ bɛɛ lajɛlen ka taa n'i ka carte nimero ye ni ka i ka nɛgɛjurusira bila o kan o baaraw kɔni kuncɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ mɔgɔ caman y'a jateminɛ waati laban ninnu na k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw ka nɛgɛjurusira b'u ka carte nimero kan o kɔni ye gɛlɛya ye min jateminɛna jamanaden caman fɛ Abdulwahab Jakite ye makoɲɛlaw ka tɔn min bɛ wele ko ASCOMA o ɲɛmɔgɔ ye ale ye min fɔ an ye a ko kan k'o lamɛn nin kumakanw senfɛ i b'a dɔn problème ye i tɛ fɛn parce que an bɛ fɛn min na sisan an b'a fɔ ko sariya jamana e ka fɔlen bɛ ko fɛn dɔ sɛbɛn k'e ka numéro ye fɛn dɔ e dun ka numéro tɛ tiɲɛli kɛra dun maa na o bɛ tiɲɛli mana kɛ sariyatigiw wele dɔwɛrɛ t'i bolo fɛn min don donc fɛn kojuguba de don an y'u wele k'a fɔ u kan ka min kɛ dɔrɔn ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ walasa mɔgɔw bɛ se k'u ka numéro ninnu jɔsi ka bɔ yen u ko mɔgɔw ka taa an ko mɔgɔ si tɛ taa parce que an ma fili min don an nɔ tɛ e bɛ wuli sa ka taa e bɛ wari de bɔ pour que ka se donc an labɛn an bɛna bataki dɔ sɛbɛn an yɛrɛ kun an b'o de kan kan o bataki an bɛ t'o di bi min yɛrɛ ye an b'a fɔ min ma ko sariyatigɛla nɛgɛjuruko la n'a bɛ fɔ ma MRTP an bɛ fɛn kɛ et puis wajibi de don o ka ta parce que bi mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ ko i lakanen don numéro dɔ bɛ tɔgɔ la k'a sɔrɔ e tɛ fɛn min dɔn mais n'i sigi k'a lajɛ fana a kɛra ko ɲuman ye bon n'an tun tɛ nin fana dɔn n'an tun tɛ nin fana dɔn don dɔ dɔrɔn i bɛ wuli bɔgɔ jeni k'a fɔ k'i ye ko dɔ kɛ ka sɔrɔ i b'a kɛ juguman don dɛ mais a bɔra kɛnɛ ma sisan o fana fisayara ma bon an bɛ fɛɛrɛ tigɛ a la joona o kɔfɛ ni gɛlɛya min ni a sɔrɔla nɛgɛjurusiraw bugunatigɛ ni hukumu kɔnɔna na maliden dɔw hakilila di a ko kan an k'olu lamɛn bon ne ye n ka pisi identifier ni n kɔrɔkɛ ka fichier individuel de mais kɔfɛ ne ye n yɛrɛ ka fichier individuel sɔrɔ ne ye n kɔrɔmuso ka pisi identifier n'o ye ne tilara ko ne bɛ n ka orange pisi wɛrɛ de identifier n'a ye u ko k'a jama dafara o de kɛ ne kun ye pisi kelen dɔrɔn de identifier n'a ye ne kɔrɔmuso ta dɔrɔn de kɛra ne ka fichier individuel kan ne ko ne bɛ pisi wɛrɛ de k'a la o ko k'a jama dafara k'a sɔrɔ ne yɛrɛ m'o pisi identifier a la yɛrɛ bon ne ka mɔgɔ dɔw bɛ identifier don ne ka pisi la quoi bon o ma diya ne la quoi ne nana o de bɔ la quoi parce que ne t'a tigi dɔn ne t'a somɔgɔ dɔn n'i y'a wele fana ne ma ɲɔgɔn faamu an kumana mais an ma ɲɔgɔn faamu ne ko jɔn de don a ma kuma ne ko jɔn de don a ma kuma ne ko e ka pisi dantilen to ne ka carte ɲinan na n ko jɔn de don n'a sɔrɔ ne somɔgɔ de ou bien ne somɔgɔ tɛ bon an ma ɲɔgɔn faamu ne nana o de la quoi parce que ne t'a dɔn mɔgɔ kelen dɔrɔn de don a numéro filen voilà ne nakun tɛ dɔwɛrɛ ye a fɔra ko identification mana kɛ ko i bɛ dɔw bɛ mɔgɔ u ka numéro identifier ni i ka sɛbɛn voilà dɔ de y'a ta kɛ ni ne ka carte nina ye ne nana ka na o de effacer ka bɔ et voilà i bɛ se ka sariya bɛ se k'i nɔ minɛ quoi k'a sɔrɔ hali i t'a kalama donc n'i bɔra kalama sisan nɔ vraiment i k'a corriger o ɲɔgɔn tɛ quoi orange mɔgɔ an b'u fo k'u barikada trop ni ɲana fo ka dama tɛmɛ ouais a delila ka n ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ o de kama ne yɛrɛ ye n ta vérifier
n'i y'a ye n denkɛ yɛrɛ ta bɛ n ta kan o ma n yɛrɛ tɔɔrɔ mɛ n jɛɲɔgɔn yɛrɛ n sigiɲɔgɔn dɔw fana bɛ yen olu y'u ta vérifier olu y'a ye numéro 2 bɛ dɔw ta kan kelen bɛ sonné mɛ kelen tɛ sonné kelen o ye fila ye ko k'ale bɛ fɔ nord la mɛ tɔ kelen dɔ o yɛrɛ tɛ sonné fiyewu bon an tilala ka mɔgɔ wɛrɛ ta vérifier o ye Sangare fana ye o fana y'a ye numéro 2 fana b'ale ta kan mɛ a fila si tɛ sonné ale kɔni y'a composé ka ko bɛɛ kɛ a fila si tɛ sonné bon n sigiɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen Tarawele o fana y'a ta lajɛ numéro 2 b'ale fana ta kan ale ye kelen ye. Coordination Benso ni ale ye Suguninkura jagokɛlaw ka tɔnba ye olu ka ɲɛmɔgɔ falen baaraw kun bɛ sen na i b'a ye tɔn in sigira ɲinan san 18 bɔɲɔgɔnko ye u ye ɲɛmɔgɔ falen baaraw kɛ walasa min b'a to Ninkura bɛ se ka don tɔn baaraw la cogo min na ka jagokɛlaw ka hakɛw lafasa danaya kɔrɔkɔrɔla Abilaye Sise kan n'ale kun ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye a ka taa ɲini baaraw ye san 5 nata ninnu kɔnɔna na baaraw kuncɛla a ye min fɔ an k'o lajɛ nin jaw la. Biro ye a daminɛna nin y'a san 17 ye 2008 an ye baara in daminɛ Suguninkura la a ye coordination Benso de don a ye coordination ye association min b'a kɔnɔ a bɛ association 30 bɔ o de affilielen don Benso la a daminɛna 2008 a ye san 5 an b'a kurakuraya a ye Ala barika la bi mandat 3nan daminɛtɔla ye parce que mandat dɔw bɛ don ɲɔgɔn na o tuma na o de y'an fara ko ɲɔgɔn kan bi Suguninkura kun fa kun Ala barika la secteur bɛɛ représentant b'a la parce que bureau sigilen bɛ cogo min y'a fɔ ye coordination de don coordination secteur bɛɛ n'a ɲɛmɔgɔ secteur bɛɛ ka liste bɛ na u ka représentant min bɛ don coordination kɔnɔ o tuma na bi an b'o sigili de la aw yɛrɛ y'a ye bureau Ala barika la a bɛ taa membre 170 dɔɔnin na c'est que secteur bɛɛ mɔgɔ dɔ b'a la an b'o de kɛnɛ kan laɲini min b'an na k'an ka sugudenw ka hakɛ défend hakɛ défend fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye min ye an y'a ye mairie minnu tɛmɛna o ye sugu ninnu bɛɛ feere ka sugu morceler k'a feere mɔgɔw ma individuellement a ye an wuli ka jɔ kɛ o de la k'a fɔ sugu tɛ yɔrɔ feereta ye sugu kɔni ye mairie ka gestion kɛyɔrɔ de ye mairie bɛ se k'a gérer a bɛ se k'a ka kɛsu fa mais min ye k'a feere mɔgɔ ma a ka kɛ mɔgɔ kelen ta ye mɔgɔ 50 mɔgɔ 100 o niyɔrɔ o ka ta ka di mɔgɔ kelen ma o de ye wuli ka jɔ ye tɔn yɛrɛ sigi kun y'o de ye a ye Ala barika la an ye kɛlɛ caman kɛ secteur ninnu na an bɛ Sena Mali min fɔ Sena Mali bɔra Benso in de la a ni Benso kelen in de la sugu wɛrɛw nana u y'a ye baara cogoya ka ɲi u farala ɲɔgɔn kan ka na k'u affilier o Benso la a ye Ala barika la o Benso de waragantala ka na Bamakɔ kɔnɔna na ka taa région na fo bi a bɛ Kayi fo Kidali mais an bɛ Benso de kɔnɔ bi collectif de bɛ o de ye national ye mais Benso o ye coordination de Suguninkura la yan nɔ mais ale de wolola nin tɔn in bɛɛ lajɛlen na o tuma na hakɛw minnu bɛ yen nɔ hakɛ ninnu ka ca parce que ni waati min kun bɔra an bɛ kɛlɛ k'o da an bɛ impôt baara kɛ impôt an t'a baara kɛ an yɛrɛ ka intérêt kama sugudenw bɛ se ka impôt ta cogo di jamana ka nafa sɔrɔ a la mais en même temps fana jamana fana bɛ se ka impôt fara ɲɔgɔn kan cogo di k'a sɔrɔ a ma bin mɔgɔ kan an bɛ intervention k'o fana na mɔgɔ minnu sigilen d'u ka place la o ni mairie bɛ se ka bɛn a la cogo di mairie k'a ka juru kani ka d'u ma mairie mɔgɔw bɛ s'an ma kuma caman k'a fɔ juruba de bɛ sugu kɔnɔ an b'an ka mɔgɔw wele an b'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na ka yir'u la k'a fɔ ni e ma i ka yɔrɔ sara e bɛ se k'a fɔ ko yɔrɔ y'i ta ye wa mairie fana balo yɔrɔ y'o de ye an b'o fana baaraw kɛ o tuma na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sugu kɔnɔ Ala barika la fana an b'o fana baaraw kɛ min sera an ma ayi o de ye an sigi kunba ye o de ye association sigi kunba ye sugu in kɔnɔ Ala barika la san 17 a bɛ k'o baara de fana kɛ nin ye san 5 de daminɛtɔla ye ni Ala sɔnna ma ɲi min fɔ ye o b'a kɔnɔ ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma ka suguw saniya ka avantage ɲini ka na n'a ye sugu kɔnɔ parce que avantage qualité ka ca an mago bɛ bi titre ka créer sugu ninnu bɛɛ la n'a sera ka créer anw yɛrɛ ka relation bɛ yen bi Ala barika la an bɛ se k'an ka suguw jɔ an bɛ se k'an ka sugu aménager k'a kɛ sugu moderne ye komi an ɲɛ b'a la diɲɛ kɔnɔ a bɛ kɛ cogoya min na o relation bɛ Ala barika la an bɛ se ka baara kɛ. Marietu Jakite ale ye coordination Benso musow ka ɲɛmɔgɔba ye an ye a fana ɲininka baaraw kuncɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a ye min fɔ an k'o lajɛ nin jaw la. Musow ka ɲɛta n bɛ yanni n ka da so ma fɔlɔ n bɛ alimami min nana fɔ birotigi la ani dugutigilakaw n bɛ n ka foli b'olu ye ani finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani Sugukura musow sugu muso bɛɛ musow ka jɔyɔrɔ min bɛ sugu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ muso damadɔ bɛ sugu kɔnɔ yan nɔ a fɔ muso caman bɛ yen olu ye cɛ sabagatɔw ye u bɛna dayirimɛ ɲini na ka taa denmisɛnninw ka balo kɛ donc musow yɛrɛ de cɛsirilen don sugu nin kɔnɔ yan kosɛbɛ
ka tɛmɛ cɛw yɛrɛ fɛnɛ kan i b'a jateminɛ fayirira fɛ n'i donna sotarama kɔnɔ hali tɛ muso cɛya kɔnɔ a bɛɛ ye muso ka sababu kɛ musow de ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ biro kura min sigira bi gɛlɛya min bɛ sugu kɔnɔna na an ka laɲini min ye sugu komi ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogoya min na mali sugu an mago b'a la a bɛɛ kɛ titiri fanse ye k'a bila jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la k'a bila marayɔrɔ ka sɛbɛn marayɔrɔ la pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya suguko la n'i y'a mɛn jamana i ko sugu n'i y'a mɛn jamana i ko misiri n'i y'a mɛn jamana i ko kaburudon fɛnɛ sugu yɛrɛ ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye faama fɛn bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ka balo bɛ bɔ sugu in de la o de kosɔn an wulilen bɛ k'an cɛsiri k'an jɔ suguko in na walasa an ka sugu bɛ se ka kɛ titiri cogoya min na k'a d'an ma an ka lafiya Lebanon de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan jɛ ka baara don Andre Traore Emmanuel Jara Etienne Ɲare an b'a fɔ aw ye k'aw kana ɲinɛ ka wabɔ n'an ka page la ni ka an ka jaw partage walasa aw ka se ka jaw sɔrɔ u bila waati la ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na